الحمد لله القائل في محكم تنزيله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ثم الصلاة والسلام على من بئس رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أم بدين تبسر فلا جباو ملكنا ملكو كان كوفوكا ولي مدو سغاني واتي أو كان يمدلي لك على تنو على وينكو كفو مغودك كأولا من بولدا كتالاو تلاك سراجيلينكا نكا مغونيا مراني nyuman keli ku fatani ka bo juguman kema kishini nema ko nyini Allahu fe akake danfa wala so herema ka alemi ko akakuma kan sanu mauna ni adama de fatura ka ba ka bara nyuman bela jelembi jo fona kera sabaye odoye ni mami taraka jenyo ko nyuma wulu de nyuma furu nyoko nyuma bi ala wele ministre kati mi boy to wala o hine bi isoro bi wajuli kene kono amba wala doniya ka fo ambi fa ba kono krenkene ala sigida folola sigidala mi me wele ko kurufina silamaya demeton je kuluba mi be jinya kono Jami'iyatu Ansarudin o bolo fara min bɛ sigida fɔlɔ la n'a bɛ f'ale ma ko sous-section commune 1 laada do kalo kalo u bɛ wajuli ta ka di u ka comité dɔw ma ni kalo in laada timɛra ka bɛn février kalo san 2026 commune 1 a y'a ka wajuli ba in ta k'a di comité korofina ma ka sanga ni olu yɛrɛ ka hinɛ ɲini kɛnɛ min n'u b'o sigi u ka banbatɔw ye san o san a wajuli fila a farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ wajuli ba kelen ye senparala bulondaba da la olu min fɛnɛ n'u bɛ hinɛ ɲini kɛnɛ sigi u ka cɛkɔrɔba an'u ka banbatɔ bɛɛ lajɛlen ye nin koba saba farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ wajuli ba kelen ye senparala bulondaba da la korofina Al-Islamɛ jama ye kɛnɛ in seereya alhamdulillahi rabbil alamin an ka laselikɛla ka kɔn sirifiw nali ɲɛ kɛra an karamɔgɔ Ustazul Fadil Alhaji Adam Sanogo Jamiyatu Ansarudini laselikɛla ba do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamakɔ ma a ye laselika an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ ka kɔn sirifiw nali ɲɛ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Korofina comité la yan an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu ye aw ka baara bila ka na fara an kan ka nin kɛnɛ bonya an bolo aw bɛɛ foli do ka foli ta k'a ɲɛsin yan dugutigi ma ka foli lase yan maire ma ka foli lase alimami ma autorité politique fɛn m'an fɛ kɛnɛ kan ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ni laada ye commune 1 bureau bolo kalo o kalo a bɛ wajuli ta k'a ɲɛsin a ka comité bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni bi sunkalo ye ne ye o février kalo 21 ni bɛnna Korofina comité ma alhamdulillah commune ka laadala wajuli kɔni tɛ min dira Korofina comité ma mais a y'a sɔrɔ san o san laada dɔ bɛ an bolo an yɛrɛ ka sigida la sunkalo sunkalo an bɛ wajuli organiser k'a kɛ hinɛ lase ka ɲɛsin an ka banbatɔw ma donc a y'a sɔrɔ o fana bɛ an bolo an kɔni ye commune sababu u ye wajuli min di an ma donc ka a dédié o banbatɔw la donc vraiment a mana fɔ kɛnɛ kɔni kɛra kɛnɛ sigiyɔrɔma 2 ye commune bureau ka laadala wajuli ani Korofina comité ka hinɛ lase ka ɲɛsin banbatɔw ma donc vraiment kɔnɛ kɔni y'o ye an tɛ bɔ kuma la fiyewu wajuli filɛ daminɛ na n'o ye an ka président Mohamed Semara ale ka da fana ye donc san o san wajuli bɛ kɛ ale de fana ka da la ka kɛ ni ale fana ka cɛkɔrɔba o ka ban ni sanyɛlɛma ye donc vraiment an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan banbatɔ ninnu ala ka u lahinɛ yarabi ala ka hinɛ u la ala ka yafa kɛ u ma ka fɔ an ye dɔrɔn ni kɛnɛ o kɛnɛ bɛ ni a sigira banbatɔw tɔgɔ la o ye foroba kɛnɛ de ye Korofina comité kɔni ye a sigi mais kɛnɛ min don foroba kɛnɛ don parce que ni kɛnɛ kɔni sigi k'a fɔ k'i bɛ kɛ banbatɔ ye ka hinɛ ɲɛsigi kɛ ka ɲɛsin banbatɔw ma o ye bɛɛ ka foroba kɛnɛ ye parce que du foyi tɛ yen k'a fɔ min ka mɔgɔ dɔ tɛ lahara bon ni kɔni sigira ka hinɛ se ka se banbatɔ kɔni ma o ye bɛɛ ka foroba kɛnɛ de ye quoi. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ walanda sanumanw dira comité kalandenw fɛ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Duwawu ka karamɔgɔ ye ala ka sɔn siya ni kɛnɛya la n bɛ fɔ aw bɛɛ fo k'an baw bɛɛ fo su in na walanda ye sun wajibiya ni sariti ye o ye 6 ye dɔw fana b'a fɔ ko 5 don a fɔlɔ o ye silamɛya ye a filanan o ye balikuya ye a sabanan o ye hakili ɲumantigiya ye a naaninan dɔw b'a f'i ye ko kɛnɛya donc a 5nan o ye sigibaga ye. Ne de y'aw denmuso
ana balmamso ana kwa kalande Madame Simpara Saoudatu Diop ka bɔ Korofina walanda min bɛ ne bolo bi ka lase aw ma o de ye siratigɛ tilenni ye fɔlɔ aw ka da Ala la a filanan aw kana kɛ dangaden ye a sabanan aw kana aw den faga fantanya ɲɛsiranya kama a naaninan aw kana walijugu kɛ dogo la ani bange la a duurunan aw kana nin bɔ Ala ka tɔɲɔni sira kan a wɔɔrɔnan aw kana yatimɛdenw ka nafolo dun tɔɲɔni sira kan a wolonfilanan aw ka sumanifɛnw dafa a seeginan aw kana tɔɲɔni kɛ kumakan na ani seereya la a kɔnɔntɔnnan aw ka layidu dafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala ka layidu a tannan aw kana tugu sira misɛnmisɛnnin ninnu kɔ k'Ala ka sira to yen n'o kɛra an bɛ fara fara Alhamdulillah ni walanda de tun b'aw denmuso wa n'aw badenmuso Saoudatu bolo ka lase aw ma bi ni Ala ka diɲɛ walanda min bɛ ne bolo b'a fɔ aw ɲɛna i n'a fɔ a bɛɛ b'a kalama cogo min na an bɛ kalo b'a la n'o ye sunkalo ye sunkalo hukumu kɔnɔna na f'a k'a dɔn su bɛ tiɲɛ ni cogoya saba ye dɔ bɛ yen o bɛ sara n'a don ye dɔ bɛ yen o bɛ sara ni kafara ye dɔ bɛ yen o tɛ sara wa baraji t'a la min tɛ sara ni baraji t'a la ne ka bi walanda bɛna boli o de kan o bɛ bɛn fɛn duuru ma o fɛn duuru fɔlɔ o ye kumajugu fɔ ani ngalontigɛ ye e mɔgɔ min sunna k'i ta kɛ ngalontigɛ ye ani kumajugu fɔ ye mɔgɔw ma dɔw bɛ yen n'u sunna ka ban n'i k'u ma hɛrɛ o bɛ kɛ bɔnɛ i k'a dɔn e maa o maa n'i y'o kɛ k'i to sunna i ka sun kɛra kɔngɔ muɲufu ani minɔgɔ muɲufu dama ye a filanan o ye seerejugu seereya ye e maa min sunna maa fila bi ɲɔgɔn na u nan'u ka kungo sara i la a ma kɛ e ɲɛna i t'a kalama e k'i da don o la ka dɛmɛ dɔ fɛ i k'a dɔn n'i y'o kɛ k'i to sun na i ka sun a kɛra kɔngɔ muɲufu ani minɔgɔ muɲufu ye a sabanan o ye k'i kale ngalon kan misaliyala e bi sun na feerefɛn de bi e bolo dɔ nana karisa ne b'i ka nin feerefɛn in fɛ i y'a piri fɔ a ɲɛna a ko i ma a to 200 la i ko ayi i kali ko walahi ne ye nin san 200 k'a sɔrɔ Ala b'a dɔn i ma san 200 i y'a san 100 walima 150 n'i y'o kɛ k'i to sun na kɔngɔ muɲufu minɔgɔ muɲufu sinon i ma sun a naaninan o ye mɔgɔkɔrɔ fɔ ye o min ka bon an bolo bi n'i sunna k'i ta kɛ adamadenw kɔrɔfɔli ye i k'a dɔn nafa fosi t'i ka sun na wa n'i y'a sara Ala mago t'a la a duurunan a n'a laban o ye ka filɛli kɛ ni nege ye e sunna k'i ta kɛ ni filɛli ye ni nege ta fanfɛla ye i k'a dɔn nafa fosi tɛ i ka sun na nin fɛn duuru de kun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ɲɛna a faamu cogo ɲuman a n'a labaara cogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya ne ni aw ye n ti bɔ kuma kɔnɔ fo n ka n ka karamɔgɔw fo Aruna ka fulakɛ karamɔgɔ Abdulayi Jakite ale ni Madame Makaji Seyida Fatumata Sawani n b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli laban n'an karamɔgɔ ye an ɲɛ jɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di a n'a ka denbaya ma u kɛra an ma ɲɛma ɲuman ye Ala k'an k'u ma kɔmɔgɔ ɲuman ye ka hakɛto dafalen ɲini ka bɔ kuma kɔnɔ wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An sigira hɛrɛ la yarabi Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala ka an sutara diɲɛ malo lahara malo Ala k'an kisi a ma ya sutara ni lahara sutara yarabi Ala k'o k'an ye gɛrɛsɛgɛ caman bɛ Ala ka se o kɔnɔ Ala ka caman di anw ma Ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ Ala k'an kanda k'an ka denbayaw kanda Ala k'an don arijinɛ la k'an kisi jahanɛmɛ ma n'an bɔra yen an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ n'o ye alimu alama ye n'o ye fahimu fahama ye Badirudin
Islahuddin, Nuruddin, Shamsul Huda, Bahauddin, Kamaluddin, Sharafuddin, As-Sayyidi, Sharifu Osmani Madani Haidara. Omi ya chesire kwa bedine ndema ala kauna deme. Omi ya chesire kwa bedine korota ya Rabbi ala kana korota. Ankaramu shija kena ya lafia. Giresiga ala koda nama. Ankaramu ala kana koloshi. Anaka demaya ala kauna kishi. Anaka demaya ala koke kirana so kama. Salli ala Rasul. Akofe ambe korofina. Amba atigutigu fo. Ka foli lase maire ma, ka foli lase dugu sigibaga bɛɛ ma, ka foli lase jama ma minnu ye kɛnɛ in sɔrɔ, ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin commune 1 ma, a tɔnden cɛman na musoman minnu ye nin kɛnɛ in labɛn, an ka foli b'u bɛ yen, ka foli lase an ka karamɔgɔw ma. Alpha Jallo no ye wudu ye wudu mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bi o bɛɛ bɛ kɛnɛ kan Alpha Jallo ale bɛ yan ayiwa Musa Bala Jekite ale bɛ yan Omar Kulubali bɛ yan karamɔgɔ caman de bɛ yan commune 1 karamɔgɔw an b'u fo o caman de bɛ tabali in kan o bɛɛ y'o wasa don ne la bi su in na ko ka maaw hakili jigin yanni ka taa se sirifuw ka nali ma a b'i n'a fɔ kɛnɛ filɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ banbagatɔw ka kɛnɛ b'a la an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ye Ala ka hinɛ o la Ala ka yafa o ma kɛnɛ in sigira ka degun minnu t'u kan Ala k'o degun bɔ yen kɛnɛ in sigira k'a sɔrɔ u bɛ hɛrɛ min na Ala ka dɔ fara o hɛrɛ minnu fana ye nin kɛnɛ in sigi banbagatɔw ye o faw ye o baw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ dugawudenya ye Ala k'an sara o la Ala k'o kɛ kira n'a so kama sɔli ala Rasul namu gɛlɛya o ye banbagatɔw ta bannen ye su tɛ wajugu o taara ka ban e min balolen don e de bɛ waju maa maa ye su kelen kɛ kaburu kɔnɔ n'i y'a labɔ ka na yan hali n'a tun bɛ dɔrɔgu ta a bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ o la olu wajura a banna e min balolen don kuma bɛ kɛ e de fɛ i k'i yɛrɛ kɔlɔsi yanni i fana ka tuuru kasi o tuma an k'an cɛsiri saya in i kɛra Ala fɛ o i bɛ taa i ma kɛ Ala fɛ o i bɛ taa a tuuru bɛ na o de la Ala fɔlɔla ka adamadenw wele a ye welekan min da adamadenw ye ni maa min ye o welekan in minɛ ka baara kɛ n'a ye k'a jaabi ka sɔn a ma o tigilamɔgɔ o ni seli ka kan o ni sun ka kan o ni heji ka kan o ni jaga ka kan nka n'i ma sɔn ka nin welekan in jaabi n balimakɛ n balimamuso seli ni sun mɔgɔ t'i ba la a la koyi nka a dɔn ko a minɛlen tɛ Ala fɛ yen Ala fɔlɔla ka mun fɔ an ye a ko ya ayuhan nas ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahid Ala fɔlɔla ka adamadenw wele yan a m'a fɔ mumini a m'a fɔ kafiri a m'a fɔ jinɛ a m'a fɔ mɛlɛkɛ a ko ya ayuhan nas ya aw adamadenw farafin farajɛ en tant que ye adamaden ye Ala y'a dɔn don dɔ la i bɛ bɔ yan i n'ale sɔrɔ yen
o tuma bi wele aba fa ki bla sram minga abo fuye ako adama dew ittaqu rabbakum aisra aw manye aisra aw manye aw majume sabu mawkata madola ma be se ka fika patron ma ko matigi madola jomba fo aka patron ma ko matigi madola muso yara ba tia boya ko matigi la tawbe o zawbe o balu be afora ni be ma ko alaw wala ala ya yere nyafo naka ketay aisra manye majume allazi khalaqakum masam min ya auda min nafsin wahida kabo ningelena wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa malmage ni ko ne adamade ni te bagan ko ne ni sona kan wele kan jabi sel be mine sum be mine heji be mine jaga be mine ni mi ni wele kan jabi wele kan jume ko esra alanye balma ke esra alanye bala muso esra alanye ko saya bena sira alanye ibole be wali jugu mununa ni sembula udabla nala ko esra ne alanye o korote ku kata joka yere ka boka bi ayi munu haramu ya olu toyi ayi munu daga iseko kala alanye esra ya fleni otma sisa nala ko nga sranye abe sondo de yira auna anga olu toyi adama don ka balu herala ni alaka haramu pelage atoli ka dabla o nafa be adama de yaka yana ngase lahara akeli akolola be adama de yaka yana ngase lahara ala ye fanfe haramu ya akeli balo min bala abi soro jiya kono ya yani kase lahara here mi mana ye akeli atoli la o fana bi soro jiya kono ya yani kase lahara silame yere be o de ma afala ye muye ala ko akana fila fara ne ala madale alay ka fila fara ala ka ala to fe ala kele ne ya down ala kele pe o de dalike o de kabakolo glo o de dugumakolo fense o de adama deun da otuma o de be fie de awma otuma ala ko akana fila faranga nto fe ala to fe de mo balola ka fila fara ala ka yere janfa sabo ni sara do be je ala mo to ko de ala to fe na mo gele ala yere to fe o to fe o ye muso mi furu no ko be chewere fare ko te be mo wallahi o te be ma de ka fo me bisu nge fe a na sini beta mamuru fe o te be mo o e ma down e ya fu de e ma down e ya fu otma ala mi yida na ala ko kana fenwere bato ka faranga ne ala bato o de nyini ni be adama de be fe ni boro kono dron yere jafa ya folo yi ana fula fara ne ala nto fe aflana nte sonya de fe nte zo fe otman zo muna ala be dimi zo nkoro muna atigi be ala ka wara yoro do wa abise ga ala sonya wa na muna ala be toro ko e kera zuye sabu na kera zuye abe adama dendo de tonyo abe adama dendo de tonyo o mi be adama de tonyo ni adama de ka fen sonya iya toro ya adama de min toro o mabbe alama ko ala dikuna ko fo bi jen muna sabu yi adama de nyon do toro ne ala dumba fe aka bolo nyonga aka na nyon toro
Sonyali yɛrɛ gɛlɛyɔrɔ ye nin a nson misɛnninw a n'a nson belebelew I tɛ sonyali kɛ fiyewu fo a ka sɔrɔ I ye mɔgɔ dɔ tɔɲɔ bon I y'o min tɔɲɔ o de tɛ bɛn Ala ma sabu I y'aw bila dugukolo in kan a ka lafiya a kana dansago ɲɔgɔn kan o ye point filanan ye a sabanan ko a ka jɛnɛya dabila n'i ye sonyali dabila o hɛrɛ b'i kan yan koyi nson kɔni a sigilen don I ma u k'a faga don dɔ la walima a ka taa kaso la nson sigilen b'o kan o tuma jɛnɛya dabila o hɛrɛ bɛ e yɛrɛ de kan yan I ma dɔ k'i faga muso nɔfɛ walima a ka bana jugu dɔ bila I la n'i y'a dabila o hɛrɛ bɛ e yɛrɛ de kan yan walima I ka malo fo ka taa se I ka saya ma e malo sabu k'a d'a kan ni den yɛrɛ I nɔfɛ I ye nin sɔrɔ manamana na o den in na tigɛ I la n'a bɛ ba de bolo fa ma sɔn a la den yɛrɛ mana kɔrɔbaya a b'a ɲini k'a fa dɔn n'a ma fa ye a yɛrɛ la a bɛ ɲugu a yɛrɛ la n'a y'a dɔn ko ba y'ale sɔrɔ manamana na a bɛ ɲugu ba la hali n'a ma fɛn fɔ jɛnɛya kɔlɔlɔ ye o ye maa caman bɛ u yɛrɛ ɲɛ b'u denw na u tɛ se k'a fɔ ko n den don dutigi caman b'i den k'a den lajɛ du wɛrɛ kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ k'i den don a dɔw kɛlen bɛ patron ye nka walayi cɛkɔrɔba tɛ se k'a fɔ k'ale den don jɛnɛya de b'o s'i ma jɛnɛya de b'o s'i ma an ye nin walanda ta yɔrɔ dɔ la dɔw ko ko karamɔgɔ ko nin ye tiɲɛ ye ko an ka dugu kɔnɔ yan a ko patron dɔ bɛ yan den in kɛra patron ba ye a fa bɛ yan kɔngɔ bɛ fa la gɛlɛya b'a la e ne ko bɛ kɛ cogo di ko a ye manamana kɛ kabi den musomanin dɔgɔmanin ka kɔnɔ da la ka tila k'a bagabaga n'i ye n tɔgɔ fɔ n b'i fa denni y'i muɲu fo kana kɔnɔ in bange ale ma sɔn k'a taa faga ka den in ladon ka n'a don kalan na ko bɛ ɲɛna denkɛ in bolo k'a kɛ patron ye a ye étage jɔ mobiliw b'a bolo cɛkɔrɔba bɛ dugu la yen kɔngɔ b'a la nka a tɛ se k'a fɔ k'a den jɛnɛ de b'o s'i ma a kɔlɔlɔ ye yan ye fɔlɔ yanni ka se lahara ma n'Ala ko haramu don a balaw yɛrɛ de b'an kan nka jɛnɛya an balakaw k'u jija olu de malo ka di kana sɔn I janto I yɛrɛ la Ala ye muso bonya ka n'i yɛrɛ labila aw de malo ka di jɛnɛya kɔni na cɛnin ni denni den de malo ka di sabu cɛnin tɛ kɔnɔ ta e de la k'a mɛn ko karamasana k'aw ka cɛnin kɔnɔma don o ma ye fɔlɔ dɛ sɔɔni bɛ denni de ye o kɔnɔma don don de malo la ale de malo la ale de malo la ka fa kuma suli k'a ba kuma suli o la muso de k'i janto a yɛrɛ la sabu e de ye donitala ye Ala ye fɛn fɛn haramuya lahara tɛ fɔlɔ dɛ a kelen kelen bɛ bɔnɛ b'an kan yan jɛnɛya ye o kɔfɛ I kana kɛ mɔgɔ fagala ye o man di ye Ala bɛ dimi ko I ye mɔgɔ faga Ala somɔgɔ don wa mais n'i ye mɔgɔ dɔ faga Ala bɛ degun sabu i ye o min faga a bɛ ni mɔgɔw tora ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ta juru sara n'i ye mɔgɔ dɔ ka maa faga a fana bɛ ɲini k'i fa lafiya ma ban wa o tuma I b'a ye silamɛya a bɛnkan Ala ye fɛn fɛn haramuya n'i y'a to yen a hɛrɛ de b'an kan nka n'i balala a kɛli ma kana segin a la fiyewu a bɔnɛ o de bɛ jigin Ala k'an ni sababa bɛn o tuma I b'a ye mɔgɔ faga Ala y'a haramuya kuranɛ kɔnɔ fan bɛɛ n'i ye maa kelen faga kana segin a la fiyewu kisi cogo si t'a ko a kana namara kɛ n'aw tora namara in na a ka hɛrɛ bɛ dɔgɔya o tuma o kɔfɛ
ay kira lame aga kira ladigi akana muhammadu soso na ye min fo ay barakaka nga na ya soso abe bolo jasile yala ka kila kasakata janema ko ala kira nana ni fɛn fɛn ye mɔgɔ balo la ka ima balamadu hali ni dɔrɔn bɛ tiku nga mama yi kɔ do ama ibi sayi sɛgɛle mbe min fiye ala kota a degun ka bon ka tɛmɛ ala bato kan arijinɛ sɔrɔli ka nɔgɔ ni janɛmɛ sɔrɔli ye mɔgɔ bɛ janɛmɛ sɔrɔ i b'i cɛsiri de janɛmɛ sɔrɔli a ma nɔgɔn dɛ sabu i tɛ kɛ janɛmɛ den ye fo i ka dulɔ min n'i y'o min o bɛ min da i kan i b'o dɔn dutigi natɔ a na o na a bɛ kana sabara sen kelen to dulɔ de b'a kɛ o tuma i tɛ kɛ janɛmɛ den f'i ka kɛ zo ye zo ye o ye a labɛnlen don boli sabara de b'a sen ale tɛ babini don ɔ jɛnɛyakɛla o sɛgɛlen don a furu ka bila i ka so a banna nka muso de ta ye o wari tɛ maa kun ayi o wari tɛ o de ta ye o b'i kɛ fantan ye maa ko fɔ muso de ta ye i ka wari ni naba i b'a ye ala yɛrɛ batoli o de ka nɔgɔ ka tɛmɛ ala kota nka o bɛ la an b'an cɛsiri ka ala kota ko ka janɛmɛ de sɔrɔ o tuma ala ko adamadenw a ye siran ni ala ɲɛ ittaqu rabbakum a ye siran ni ala ɲɛ saya bɛ na siran ala ɲɛ saya bɛ na siran ala ɲɛ i bolo bɛ wale jugu min na o dabila ala ye siranya o ye n'i siran na ala ɲɛ i b'a la ka dabali jugu minnu kɛ i balimaw la e n'o dabila i bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ min da mɔgɔw kan e n'o dabila a kelen o kelen a b'i dumɛ janɛmɛ kɔnɔ masa in ye o de fɔ a ye o tuma n'i ye nin welekan jaabi a bɛ fɔ k'i ka seli a bɛ fɔ k'i ka sun a bɛ fɔ k'i ka heji n'i sɔnna ka nin welekan jaabi mɛ an bɛ kalo min na kuma minnu bɔra ka kuma o ye sunkalo ye bɛɛ fari fɔnnen don an sunnen don ni ni min bɛnna o bɛ daji seri la ya anw sunnen don daji seri o jala n'o bɛ mɔgɔ dɔ arijina la i na taa nkurugo sɔrɔ yen i jogo ɲɛ i ka siran ala ɲɛ i ka sɔrɔ ka sun sunkalo ka bon dɛ ala kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa y'i fari fɔni k'i nɔnsɔnja k'a fɔ sunkalo jɔra o diyara n ye ala kira ko e min ye o kɛ ala y'i farikolo haramaya janɛmɛ tasuma nka ne nin fɔra an bɛɛ bɛ kontan ko mɔgɔ ayi mɔgɔ ko tɛ dɛ sunkalo dira minnu ma n'o ye muminunw ye kuma bɛ ɲɛsin e sen t'a la e sen t'a la maa min bɛ nɔnsɔnja ko sunkalo jɔra ni a bɛ baraji sɔrɔ n'ala b'a farikolo haramaya janɛmɛ kan ala kira y'o kuma min fɔ o ka d'an bɛɛ ye mɛ jɔnniw de ko don zon sen t'a la mɔgɔ fagala sen t'a la asidi sen t'a la dabalijugukɛla sen t'a la olu t'a la balimakɛ hali ni kɔlɔsi b'i bolo balimamuso hali ni disa birilen don en tant que e ma nin ko ninnu to yen e ma siran ala ɲɛ i sen t'a la a ye sen t'a la o tuma ni ala kɛra ka nin kuma nana bɛɛ fari bɛ fɔni sabu o y'an nɛgɛ ni nin kumaw de ye a ye seli a ye sun n'i selila ka ban a banna n'i sunna a banna kabako ban i ka siran ala ɲɛ fɔlɔ siran ala ɲɛ i ka adamadenw gasi kɔlɔsi nka n'u y'i nɛgɛ k'i bila sun na n'a mu gɛlɛya walahi muso dɔ de la ka taa ne ma k'ale tun bɛ arajaba sun na komi ale ɲinɛna ka dumuni kɛ k'a ko bɛ cogo di n ko taa dɔ fara dumuni kan ka taa dɔ fara dumuni kan disa t'a kun na a kanangolon don a sinbara bɛɛ bɛ kɛnɛ ma a nɛgɛnnaw o sun tɛ taa yɔrɔ si walicɛw cɛla
adan to o yu nega fana anga sun na suna abana do de la ka ne wele ka fonye karamogo an woni me sun nga an ma furuke folo de ni suna tiga sera an munu me mana na an jena ya kenyogo o muso olu de ba nga jini miro la ba ga dama amaka sun Allahu akbar o sun be jogo de ngwa mina lenu aywa mo baraji ba de bala nga abita ka sun baraji mina janama maliki fi yala mo ndengana wallahi ndengana ko bla israinga Sheriff Usman Madana Haidara ale de nana amboni ni balawin wa ni sirana alaji ka koto ala taala ka jennamara ni janfan ko ka ke ladiriye ka dabaliju ke dabla ka hasira dabla ka nyengoya dabla mbalmake ede mu'mini nga on makote ni sila ni farda misra me wulka ankata otuma amena sradi tama beke ni wala dayni na ya sro esse mbala ni ekatanga sun ni manganga sun eno do suina ima wele munu wele la ka di oluma olu le ka ke nga etalo ebi se do ala mun ete baraji soro alhamdulillahi rabbil alamin shirif la du togola anfa anankara mogo sayyidu sharif Usman Madana Haidara ale denke sanuma miye kene soro o kera Sayyid Ibrahim Usman Haidara iba ni bela jilen ko alima TGP a bismillah ni kuma kan sanuma wiye ma ba welele on fe anga je ankolu shiriya nyo fe ma ya soro ni kurufina dugutigi on de bea kurufina dugutigi madi sisoko ale de flen kerefe o bana kanga bo ka foli ke jama bela jile anga nyamgo kote kuna nananga befo ka bewole nyundo ame sibuga yare dinga vraiment nga foli bizarre parce que en dugutu fana ka ko na sera sibuga mala wa an deme ni hakilina ni moyi wa an deme ni blasrali ni moyi na nana o keneka ka chala fa an fana kan ga foli ke ka kuma sigi ke na segina kan ga foli fa nga tokoro kan ba fo ka woni no fait dîner quoi les affaires religieuses né au maire commune 1 donc joro bena ni keneka ali kuma sigi mbita kuma mi fo o kan ga boneda comité mondial le kurufinayi hakila kurufina toronte nyebe fadila ka chamana avec comme abe comité clé donc a foli ke fadila da bawye otomanen ko nani Cissé au conseil islamique président commune 1 semaine ko ne da bora shirifla Allah yang garsige do iba haidara de la antaranye boyan foy ngonjina jamana boyan di commune 1 ka sungalo solidarité lancement ke mali be ka lancement ke commune 1 no antise ka ke na mana boyan da shirifla ka ani shirifke ka katuni ala yang garsige ale de fana kera ho conseil islamique islamé be ga nyamay donc commune o boyan commune o donc dinga yang jabi aku bu sego ke pour que jama ka bo ka foni kene ka ko anyela allah min tarakanya noye kene ka islamé bora jama bora commune to so mairie to so islamé bef to la ka befo ni keneka ka yira la fana ka fo stabilité ni me commune ngono ko amsar no babala la commune est stable religieusement ako boru anako ben o de be ka commune stabiliser commune est dans Mali be ni jatemineke donc ka fo ka wali mandon ansigira herala ala kan wuli hɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiri fɛn fɛn bɛ commune 1 kɔnɔna na yan nɔ
an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugutigiw fo ka mɛriw fo an bɛ Iba yɛrɛ fo Iba Haidara Iba kelen yeli a ka fisa ni cɛ 100 yeli ko kelen bɛ Iba la ni ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Ala m'o nɔgɔya Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen n'o ye nisɔndiya ye a ye o ye a nisɔn ka di o ye taamasiyɛn ɲuman ye Ala k'an bɛɛ kunna diya n'o taamasiyɛn ɲuman ye Ala ka sini kɛnɛya d'an ma jama ta fanga Ala k'o nɔgɔya n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkɔrɔba bɔra an na an ye safo seli a nana sen jɔ an nɔ komi ni kɔrɔ kɛra ka ban tɔ tɛ ko la bilen a nana foli kɛ k'a bɛ dugawu ɲini sirifu fɛ k'a ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu ɲini aw fɛ k'a ka dugawu k'an bɛɛ lajɛlen alimamiya ko in fɔ ani dɔɔnin ko a ka dugawu k'an ye an mago b'a ka dugawu la kosɛbɛ an bɛ dugawu ɲini sirifu fɛ Ala ka sini kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma tasuma jeniw kɛra Sugunnikura la o ni Yirimajɔ a ka dugawu k'a bɛɛ la yarabi Ala k'a fali hɛrɛ la Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ an ka taabɔ Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u kaburu nɔrɔ kira kanu kosɔn didenw hɔrɔma sirifu la hɔrɔma sɔli ala Muhamad. An bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ la Bamakɔ section Rive Gauche tɔgɔ la ani commune Ansar bɛɛ tɔgɔ la an b'a daminɛ sigiɲɔgɔnw na sabu n'i y'a ye k'i ka ko ka di mɔgɔw de bɛ fara i kan k'a kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman minnu bɛ anw na nin kɛnɛ in kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada comité fɛn fɛn bɛ commune kɔnɔ an b'a bɛɛ fo ka bureaudenw bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn commune u y'u wasa don anw na ko kumalaw kana caya kojugu section bɛ a bɛɛ bɔ an bɛ commune bureau fo o kɔfɛ an bɛ an ka wudu karamɔgɔw fo olu minnu bila an ka sirifu ɲɛ ka foli kɛ comité mun n'an bɛ a ka kɛnɛ kan bi n'o ye Korofina ye Bamakɔ section ka comité lakodɔnnenba don comité mun ye cɛbaw fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Seginɛ Keyita n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ Sɛnbaraw ka fara Sega Seku Danbɛlɛw kan a n'a ɲɔgɔnna caman an ka mɔgɔkɔrɔw bɛ kɛnɛ kan yan minnu y'anw ɲɛ minɛ hali Sidibe ninnu nin bɛɛ ye nisɔndiya ko ye vraiment kɛnɛ mun sigilen don n'o ye an ka banbaatɔw ka kɛnɛ ye an b'a fɔ ko nin y'anw yɛrɛ de ka kɛnɛ ye ni mɔgɔ ye dugawu kɛ banbaatɔ ye u b'a jira k'a fɔ kɛnɛ kelen bɛ sigi e yɛrɛ don dɔ la taasibila kɛnɛ don an bɛ foli laban ni an karamɔgɔ ni a ka denbaya ye. Taala wa barakatu. An bɛ foli kɛ Ansaru mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ sirifu fo k'u waleɲuman dɔn Sɛnbaradu tɔgɔ la an b'an dɔgɔkɛ Mame yɛrɛ Sɛnbara fo a ka nin baara in na vraiment Mame kɔni an b'a dan sɔrɔ Mame la an b'a fo ka barika da Ansaru an b'a yɔrɔ fo ka barika da an bɛ karamɔgɔ fo ka barika da bon an bɛ foli kɛ bon salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. An b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'an karamɔgɔ fo Sheikh Serifu Usman Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala de bolo Ala k'an nɔgɔya n'a ye an b'an ka karamɔgɔw fo minnu ye kɛnɛ ɲɛnɛmaya ka kɔ sirifuw nani an bɛ commune 1 alimami fo ka dugutigi fo ka maire fo ka députéw fo silamɛ fɛn fɛn se y'a yɛrɛ se kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ Korofina comité fo san o san olu de bɛ nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la an bɛ Ala deli si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala de bolo Ala k'a nɔgɔya n'u ye mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ bi don sigi in da fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a falen miliyari caman na. O la an bɛ foli lase alisilamɛ bɛɛ ma k'a ɲini Ala fɛ an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la Ala k'an sago k'an ye Ala k'an minɛkow nɔgɔya an ka sababu ɲuman n'o ye a Seyidi Serifu Usman Madani Haidara ye Ala k'an mɛn ye Ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye ni kira yɔrɔma ye sɔli ala rasul ka dugawu kɛ an ka tabaw ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma ni kira yɔrɔma ye sɔli ala rasul o la o kɔfɛ ka foli lase nabaga bɛɛ ma cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ mun sen kɛnɛ sɔrɔ ani mun sen ma kɛnɛ sɔrɔ dɔrɔla kama an b'a ɲini Ala fɛ ni kɛnɛ sigili Ala k'a kɛ ne ni aw ye dalu ye lahara don n'an bɔra yen an ka wudu karamɔgɔw bɛɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ sabula ka da u ka président ba n'o ye Alifa Jalo ye ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ Ala k'a n'u sara n'an bɔra yen
an bɛ foli lase Korofina comité ma ka foli lase an ka sous-section ma n'o ye commune 1 olu min ye su in na wajuliba in bonya ta k'a di Jelibugu ma. Jelibugu président ba yɛrɛ fana tɔgɔ la n'o ye Bekayi Kulubali ye a n'a ka tɔnden bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ wajuli a dira an ma denfaya a bɛnna ma a diyara an ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka an bɛn a ɲɔgɔnna caman ma. O kɔfɛ an ye walanda kelen de sɔrɔ nin baara in yɛrɛ kɔnɔna na n'o de ye commune ka a laɲini k'a fɔ a bɛna wajulu di Korofina ma. Laada fana la Korofina fana bɛ to ka nin wajulu in kɛnɛ sigi o la n'i y'a ye ko o fila bɛnna ɲɔgɔn ma u ye ko de to ɲɔgɔn ta la o la walandaba min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de ye adamadenw n'aw sɔnna ka ko to ɲɔgɔn ta la foyi tɛ bɔ a kɔfɛ ni hɛrɛ tɛ o la fɛn min ye Mali ja kunu o kun ye nin de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ko to ɲɔgɔn ta la o kɛra sababu ye ka Mali basigi kunu o la an ka commune 1 bɔra ka fara Korofina comité kan k'o misaliba in de yira an na halisa Mali bɛ degun ni gɛlɛya minnu kɔnɔ ni maliyɛnw sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ko to ɲɔgɔn ta la n'Ala sɔnna an bɛ bɔ a gɛlɛya kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in basigi an tɛ bɔ kuma la f'an ka an karamɔgɔ n'o ye Sherifu Ibrahim Iba Hayidara DGP a kɛlen bɛ ka a ɲun doniba min kɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'a fanga se sabula a ka yeta ni a ka laɲini ye min ye bi o de ye ka se ka jeunesse yɛrɛ lakunu k'u kɛ jeunesse sɛbɛsɛbɛw ye sini jamana bɛ se ka kalifa minnu na o la baara nɔgɔmanw tɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu k'a ye Ala ka n'a fanga se ka Ala fo ka Ala koɲuman dɔn ka Ala barikada ni su in na sɔrɔ la Bamakɔ karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la ani Mali karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la n'o président ba ye Alhaji Alifa Jallo a n'a ka bureau tɔgɔ la ko ka an karamɔgɔ bisimila Sherif Iba Hayidara an bɛ fɔlɔ ka Ala de fo Ala min ye an kanu ni hɛrɛba in ye mais Sherif Iba Hayidara k'i bisimila bonya kɛnɛ kan funangɛni dɔnni funangɛni yɛrɛ majigin ni yɛrɛ dɔn Ansaru a barika a ka sirifi kanu ni a ka sirifi dɛmɛ na aw yɛrɛ ye Iba Hayidara muso bɛɛ den t'i kɔnɔ cɛmani ba de bɛ mɔnɛ don i la walima ka mɔnɛ bɔ i la Sherif Ibrahim Hayidara an y'a sɔrɔ e baw ma mɔnɛ don i la i baw ye mɔnɛ de bɔ i la o de kama jama sigi mɛ k'i kɔnɔ i kumakan minɔgɔ bɛ mɔgɔw la k'i bisimila bonyatigi ani karamatigi i fa ka jama labɛnnen filɛ cɛkɔrɔba ɲuman de cɛkɔrɔba ɲuman min ba ma mɔnɛ don a la ka taa da mazaru don ɲuman na Sere Usmani Madani Hayidara don musokɔrɔba ɲuman yɛrɛ ma taa da ni denko mɔnɛ ye wasa morikɛ ko don min ye Ala wasa ka Ala kira wasa ka silamɛya wasa ka mɔgɔya wasa ka maliyaya wasa Ala ye a sabali wasa ni a furumusow ye k'u k'a ka hakilina ye ka laban ka sabali wasa ni a wolow ye sabu maa bɛ den wolo Bamakɔ bɛ fara i kan k'i denw lamɔ Ala ma sɔn Bamakɔ ka fara cɛkɔrɔba ɲuman min kan k'a denw lamɔ a se jeri Sherif Usmani Madani Hayidara don n'a denw y'a wasa cɛman n'a musoman a ka wolo bɛɛ y'a wasa cɛman n'a musomanw ka Ansaru dusu suma don de sigilen fɛ Sherif Ibrahim Hayidara anw tɛ kuma janya an tɛ kuma b'an kɔnɔ Sherifkɛ k'i bisimila ka jama ɲɛfɛ ko mɔgɔw minɔgɔlen don k'i kumakan de kɔnɔ Ansaru karamɔgɔw ko k'an seko kun ye min ye anw y'o de kɛ ka kɔn ye kɛnɛ bɛ de bolo an bɛ sunkalo kɔnɔ ka surunya kuma na k'i bisimila ka jama ɲɛfɛ an mago b'i ka dugawu la ka deli Ala fɛ i bɛna min fɔ k'o sabati anw dusukun na ka baara kɛli nɔgɔya ma Ala ma kɛra anw t'a janya parce que an bɛ sunkalo kɔnɔ bamananw ko ten ko n'a fɔra k'i cɛ ka ɲi ko n'i ma tɛmɛ ni dabila mɔgɔw ɲɛfɛ dɔ bɛ fiɲɛ sɔrɔ i la ni fiɲɛ ka sɔrɔ n'anw b'a surunya k'a fɔ i bisimila i fa ka jama ɲɛfɛ wasalamu alaikum warahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin Sherifkɛ Ibrahim Usmani Hayidara Iba a ye kuma ta ni ka foli lase nabaw ma ka kɛnɛ sigibaw k'u ka bonya yir'u la k'u barikada ka dugawuba kɛ jamana ni jamana ɲɛmɔgɔw ye ni ka sɔrɔ ka baara in kuncɛ ni silamɛya donkan layidu 6 ye cɛw ani musow u jɛra k'o min ta Alahu ye an ka jɛ an ka sariya ɲɔgɔn fɛ amina rabi Ala sɔn Hayidara kalan sigira hɛrɛ la Ala ma wula hɛrɛ la amina rabi nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka kan cɛkɔrɔba ɲuman den minnu y'u ka baaraw bila ka na ni waati kunkurunin kɛ an fɛ wajulu kɛnɛ kan siga t'a la u ka dɔn fo ka t'u bɔ yan
n'u y'a dɔn u b'a fɔ an ka siya ka tila ka si ko kura siga t'a la bani ka ka fo ka t'i wuli ka bɔ yan jurumu yafaw de bi yan fo ka t'i wuli ka bɔ yan i ni ala de kari bɛ ɲɔgɔn na min b'i fɛ o bɛ lamɛn o bɛ taa masa rahamani fɛ yen siga t'a la wulibali nin don wa ala ka surun jɔnw na yan ka tɛmɛ i dusukun yɛrɛ kan Allahu akbar min bɛ yan o ye ala ko de ye siga t'a la Haidara wajulukɛyɔrɔ n'a a ka bon jango an bɛ sunkalo la nin waati ma nɔgɔn siga t'a la wallahi ka na wajulukɛyɔrɔ la su fɛ sun fɛ mɔgɔw bɛ sɛgɛn siga t'a la wallahi ka tila k'o baaraw bila sugurutobiw bɛ yen an balakaw ka tila ka fara an kan tuguni ka na vraiment u sara bɛ ala bolo siga t'a la bani de o ka kan wa fo ka taa an bɔ yan jurumu yafaw de bɛ yan ni ala subhanahu wa ta'ala ka kuma ye mais jɔnni jurumu yafa bɛɛ tɛ bande fo k'a sɔrɔ wajulukɛyɔrɔ n'a surutu bɛ e la Allahu akbar siga tɛ na dɛ o b'a kɛ jurumu yafa ye ala m'o dafara an na amin ya rabbi o surutu ye jumɛn ye n'i bɛna wajulukɛyɔrɔ la fo concentration dɔ de ka sɔrɔ e la karamɔgɔ bɛna min fɔ hali n'a kɛra kumakan tan ye i jija ni dɔ bɛ i sɔn na i k'a fɔ ala ne bɛ nin bila bi bani de wallahi ni kumakan tan fɔra i jija kɔni 6 kɔni i ka se k'o minɛ siga t'a la wallahi n'i taara so ni ɲininkara i ka se k'o jaabi Allahu akbar mais e nana wajulukɛyɔrɔ la i tɛ se gudɔrɔnda yɛrɛ la u b'i ɲininka ko karamɔgɔ ye jumɛn fɔ kɔni mu ka kuma lahara kan dɛ siga t'a la yɛrɛ ye mun fɔ wallahi bani de dɔ bɛ yen o ɲɛ bɛ karamɔgɔ ka fugulan gansan de la wallahi olu si tɛ ni jurumu yafa ye siga t'a la wallahi fo k'a sɔrɔ i nalen don min bɛ fɔ hali n'i sɔn don a ka bɛn i ma wa i ka miiri n'a ye k'a fɔ n b'a bila nin wajulukɛyɔrɔ la Allahu akbar ne tiɲɛ dɛ wallahi kuranɛ aya y'o de fɔ o tigiw ɲɛna siga t'a la wallahi a ko innama tunziru man ittaba'a zikra wa khashiya rahmana bil ghaibi fabashirhu bi maghfiratin wa ajrin karim Allahu akbar bani de nin don wallahi kuma minnu bɛ hadari kalankɛyɔrɔ la u dalen don ala k'a fɔ kumakan minnu bɛna fɔ juguman minnu b'u la o bilatɔ don siga t'a la wallahi ala subhanahu wa ta'ala ko k'an k'o fɔ tigilamɔgɔw ye k'an k'u lanisɔndiya ni jurumu yafa ye wa sɔnni u ka wuli ka bɔ yen o ni baraji caman de bɛ wuli siga t'o la wallahi ala m'an yera o la amin ya rabbi ala sɔn Haidara an bɛ Korofina ka bɛn le 21 deuxième mois 2026 siga t'a la wulibali de o don wallahi ka mɔgɔbaw fo o ka kan minnu y'u ka baaraw bila ka na an ka maires bɛ an fɛ yan siga t'a la u bɛ yan wallahi u déplacera ka taa bonya da ani Sise ani maire ba yɛrɛ ka fara an karamɔgɔ kan ka taa ne de sɔrɔ karamɔgɔ fɛ yen i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na siga t'a la wallahi a kɛra ten u ye bonya da an kan Allahu akbar min kan ka kɛ an ka commune fɛ diinɛ bɛ yen siga t'a la mais faso kanu hali ni ti diinɛ na o ye jamanaden bɛɛ ma wajibi ye Allahu akbar bani de o don wallahi Haidara u nana an bonya siga t'a la koyi ala sɔnna fana a kan ka labɛn cogo min na a labɛnna ten n'a kɛra wasa ye o tɛ Haidara ka wasa dama ye o ye commune ka wasa de ye siga t'a la wulibali de wallahi an bɛ ala deli ni ɲɔgɔnna bonyaw ala m'o cayara an ka commune amin ya rabbi ala sɔn Haidara an ka dugutigiw bɛ yan u bɛ yan wallahi u bɛ yan dɛ Haidara ala k'u mɛn an kunna amin ya rabbi dugu maraba cogo ɲuman ala ka a fanga n'a hakili d'u ma amin ya rabbi o kɔfɛ an ka autorités caman bɛ kɛnɛ kan siga t'a la wallahi u bɛ yan dɛ alimami bi a bɔra ka kumaba fɔ Haidara ne yɛrɛ tanu kosɛbɛ wallahi wulibali do koyi mais a y'a yɛrɛ de tanu siga t'a la wallahi mɔgɔ min tɛ se ka mɔgɔ barikada i tɛ ala yɛrɛ barikada ayi i tɛ se wallahi donc a ye bonya min fɔ ala bɛ fɛn k'ale yɛrɛ ye min ka bon ni ne ta ye siga t'a la bani de wulibali do koyi wallahi parce que dusukun de ye adamadenw ka ko ye Allahu akbar da bɛ min fɔ o tɛ tiɲɛ ye kuma dɔw la i ye cogo ye nkalon ye kuma dɔw la siga t'a la mais kuma dɔw la dusukun yɛrɛ de ye tiɲɛ ye Allahu akbar wulibali de wulibali n bɛ se ka na kuma ɲuman fɔ e ye k'a fɔ n b'i fɛ n b'i tasalen ji ta n b'a min siga t'a la i ɲɛna wallahi mais o ka haramuya min bɛ n dusukun na o tɛ Allahu akbar
mais dusukun de bɛ compter ala yɔrɔ wallahi o la kuma bɛɛ yeena tɛ dusukun de don siga t'a la mais n'i ye kuma dɔw fana bɔtɔ ye da dɔw la i b'a sɔrɔ dusukun manifestera siga t'a la wallahi wulibali bɛ an b'an ka alimami fo o ka kan Aidara kumakan ɲuman min fɔ ala k'an sara amina yarabi ala sɔn yarabi ni sigi caman bɛ ala bolo ala ka nɔgɔya amina yarabi yarabi ala k'an sutura amina yarabi sunkalo ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'a di amina yarabi an ka mɔgɔ minnu ye kasara sɔrɔ sugu ko in na siga t'a la sugura an bɛ ala deli dɛ wallahi bani do ka kan koyi wallahi jamakulu caman de don siga t'a la wallahi mais ala mana min kɛ o de ka ɲi siga t'a la wulibali de wallahi ala mana min kɛ waati min na o de ka ɲi siga t'a la an bɛ ala fo ka kan koyi ka ɲini ala fɛ ala k'a kɔfale fɛn na min b'o dusu suma amina yarabi ala sɔn Aidara ala k'a kɔfale fɛn na min b'o dusu suma amina yarabi jamana in a ye dugawu k'a ye siga t'a la mali mago bɛ dugawu la bi wallahi wulibali de a ye dugawu kɛ mali a ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ala k'u fanga si amina yarabi ala sɔn Aidara an ka jamana ɲɛmɔgɔw ala k'u fanga si amina yarabi ala k'a n'u kisi amina yarabi ala k'u dɛmɛ u ka jamana in dɛmɛ amina yarabi ala sɔn koyi Aidara u b'u se la quoi wallahi u k'u cɛ siri wallahi o ka kan koyi u k'u cɛ siri siga t'a la ala k'a ɲɛ k'a d'an ma amina yarabi o tuma an b'an ka baya kɔrɔkɔrɔ a fɔlɔ an ti fila fara ala kan ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suyɛni kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira mamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ rabbana atina fi dunya hasana amina yarabi وفي الآخرة حسنة آمين يا ربي وقنا عذاب النار آمين يا ربي ربنا لا تزغ قلوبنا آمين يا بعد إذ ربي هديتنا آمين يا ربي وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين يا ربي سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين يا ربي والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين in baara sanuma in kuncɛlen an ye kuma galama tenkun korofina komite yɛrɛ président n'o ye Mahamɛ Senpara ye a bɛ ka kɛ ale min ka bulonda la n'a ka cɛkɔrɔba ka hinɛ ɲini fɛnɛ donnen don a kɔnɔ a y'a ka kumakan sanumaw n'a ka barikada kumaw fɔ an ka jɛ yan k'o sera ɲɔgɔn fɛ ladara a tun b'an bolo ka kɔrɔ sunkalo fɛ an bɛ wayili kɛnɛ sigi an ka banbatɔw ye o b'an korofinakaw bolo ka kɔrɔ komi ne ye nin bonya in di an ma an ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka ko ninnu fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnma ne yɛrɛ min bɛ kuma na ne ka cɛkɔrɔba fana fatura ka bɛn nin kalo in de ma ladara kɔrɔlen ne tun b'a kɛ ne y'a fɔ an ka komite an ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an y'a fara ɲɔgɔn kan n'an ka silamɛfuruw bɛɛ an ni mɔgɔ dɔw jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin tɔn in kɔnɔ n'o y'an jɛɲɔgɔn ye ala ye olu miniti dɔgɔya an minnu bɛ ɲɛnamaya la a bɛ wajibi an ka ko dɔ kɛ ko kɛli ti dɔwɛrɛ ka sarakati bɔ u ye sarakati bɔcogo ye n'a fɔ b'a kalama cogo min a ka ca an ye ŋaniya min siri o de ye ka to ka wayilikɛlaw wele u kana hakili ɲuman di bɛɛ ma san o san an b'o kɛnɛw de sigi an ka komite kɔnɔ yan o farala komine ka bonyaba in kan n'a kɛ na kan n'a ko ten a t'a tiɲɛ a b'a caya alhamdulillah san o san an b'a kɛnɛ sigi an ta in kɔni a bonyana kosɛbɛ bawo ɲinan an y'an ka mɛriw wele k'an ka faamaso mɔgɔw caman wele an ka depitew ka taa se an ka dugutigilakaw ma ka taa se an ka polisiso ɲɛmɔgɔw fana ma an ka limami fana tun b'an fɛ yan fayila dugutigi fana tun bɛ yan ka fara o kan mɔgɔba caman bɔra ka na kɛnɛ in seereya vraiment kɛnɛ kɔni a wasara kosɛbɛ an kɔni an nisɔndiyara an tɛ foyi fɔ fo ka ala fo ka nabɔw fana fo vraiment u nana an ka kɛnɛ bonya u ni ce u yɛrɛ ye n'i ye ɲuman kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ de ka wuli ka taa wayilikɛyɔrɔ la ka taa wayili kuma lamɛn donc fɛn de don i b'a kɛ i yɛrɛ ye a sara bɛ ala de bolo bon i ma min kɛ i t'o sɔrɔ vraiment an nisɔndiyara ka aw yɛrɛw fana fo aw nana ka na kɛnɛ seereya k'an ka fɛnw filmer k'a jira diɲɛ na a bonyana an bolo karamɔgɔ denkɛ tun b'an bolo yan Iba vraiment a nana kɛnɛ mɔgɔw bɔra o ma nimisa ka bɔli la parce que kɛnɛ bonyana cogoya min na a nana o bonya de di kɛnɛ ma ko kuma fana kɛ kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la kuma ɲumanw fɔra mɔgɔw nisɔndiyara bɛɛ nisɔndiyalen wulila i y'a mɛn wayilikɛla bɛ wayili la mɔgɔw bɛ wuli ka taa min bɛ ka fɔ o t'aw sago de ye tiɲɛ yɛrɛ la a tun bɛ ka min fɔ ala ta de don bɛɛ y'a ye ko yɛlɛma ka k'i yɛrɛ de kan donc vraiment an b'a fɔ ka ala deli ala ka si di a ma ala ka kɛnɛya di a ma ka an fa n'an karamɔgɔ fa Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale min ye nin jogo ɲuman in don ka nin hakilila ɲuman in di an ma k'an bila nin sira ɲuman in kan vraiment sara tɛ an bolo sara bɛ ala de bolo ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'a to an ye jigi ye vraiment n bɛ n ka komite denw fo tiɲɛ yɛrɛ la u y'u seko kɛ mɔgɔ da y'i se de ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la u y'u seko kɛ nin ko in na mɔgɔ ye wari bɔ a ka bɔ a hakili ma wallahi k'u tɛgɛ don u kunna dɔw 20,000 dɔw 10,000 k'a bɔ k'a di ko k'a kɛ a tɔgɔ ko de k'a kɛ sarakati ye k'a ɲɛsin u ka siw ma vraiment bɛɛ y'i ka ŋaniya don a kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo nafolo bɔra yɔrɔ la ala ka barika don a la an nisɔndiyara an fari foni na
an ka section ɲɛmɔgɔ fana tun b'an bolo yan tiɲɛ yɛrɛ la Dramane Jara n'a a jɛɲɔgɔnw u bɛɛ tun b'an bolo yan vraiment an b'u fo Ala k'u sara vraiment an ka parrain fana tun ye Jelebugu président ye Sogore n'o ye télé ɲɛmɔgɔba yɛrɛ a nana a ye kuma ɲumanw fɔ ka bonya kumaw fɔ Ala k'a n'a sara k'a bɛɛ fo k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina an nisɔndiyara an fari fonina ko Ala ni ce donc ni de b'an ka kuma kuncɛ ka yafa ɲini ni min filila a k'o yafa an ye salamu aleykum warahmatulahi wabarakatuh. An badenw an ye fɔ ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ nin an ye Korofina ka sanga ni Jamiyatu Ansar Dine min bɛ sigida fɔlɔ la commune 1 u bɛ laadala wajuli kɛnɛ min ta ni ka sigi u ka komitew fɛ yen min sɔrɔla kɔnɔ Korofina ta la o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲɔmadali la Ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala k'a kɛ hinɛ ye ka se dabaw ma k'a barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di Alil Makami ma cɛkɔrɔba ɲuman silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ an fana an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara ko Ala ka n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ. Namara shikolo mawe